ne tɔgɔ ni jamu ye Bacho Touré. Bon, labɛn kun t'an bolo, mais heureusement Ligue de Bamako ye labɛnba de sabati. A ma kɛ équipe kama, a y'a kɛ ala arbitre kama. Pour que erreur dɔw bɛ yen nɔ an kana se k'o kɛ championnat nata la. Nin y'a san dama dama ye, Ligue b'an dɛmɛ nin position na kosɛbɛ. Sinon dɛmɛbaga wɛrɛ t'an na ni Ligue tɛ Bamakɔ yan nɔ. Ligue b'an former yanni championnat cɛ. An bɛ équipe fɛnɛ canaliser, Bamakɔ équipe canaliser yanni championnat cɛ. Ligue ka problème belebeleba de b'a la. Parce que a b'an dɛmɛ fɛn caman na parce que n'a bɔ ni Ligue yɛrɛ cɛ championnat dɔrɔn an bɛ ta ka bila a la ten. Bon, on se corrige au fur et à mesure championnat kɔnɔ. Normalement o man ka kɛ. An kan k'an yɛrɛ corriger avant championnat. Bon, Ligue ye yɔrɔ de ye k'a laɲini kɛ équipe ye a n'an yɛrɛ mais an bɛ foli belebeleba di Ligue ma o yɔrɔ la parce que a y'a dabɔ an yɛrɛ de kama parce que an b'an yɛrɛ corriger bien avant le championnat. Sariya kura minnu donna handball kɔnɔna la, arbitrage kɔnɔna la. Bon, n b'a fɔ explication dira Bamakɔ équipe bɛɛ b'a kalama. Mais mɔgɔ minnu t'a kalama malheureusement équipe régionaux de tɛ se ka bɔ a kalama parce que olu de bɛna bila a kɔnɔna la a bɛ fiyɛ o contre la ka sɔrɔ o t'a dɔn olu bɛna ta au fur et à mesure championnat kɔnɔna la. Bamakɔ Ligue bɛ ka min kɛ n'a sɔrɔla région équipe régionale fɛnɛ bɛ k'o ɲɔgɔnna place sur place a ka ca Ala fɛ fili caman bɛ bɔ ko ninnu na quoi. Bon, ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin équipe ni entraîneurs ma u k'u hakili sigi u ka taa dɔɔni dɔɔni fɛn min don arbitrage in ka gɛlɛn ni fɛn in bɛɛ ye. Fili b'olu ka équipe sɔrɔ olu b'o pardonner u ni ɲɔgɔn cɛ mais ni fili ye arbitre sɔrɔ dɔrɔn olu b'o kɛ kɛlɛ ni balawu ni fɛnw ye o de man ɲi. Ni fili ye arbitre sɔrɔ jeu kɔnɔna la a b'a to après n'a banna an b'an sigi an b'a kuma kɛ ni faute ye arbitre de ta o bɛ fɔ a ye n'a sɔrɔ faute équipe ta o bɛ fɔ mais réaction na o tɛ se ka réagir ka o to jeu kɔnɔna la arbitre fana tɛ se ka wele ka sanctionner k'a to jeu kɔnɔna la c'est après le match sigikafɔ bɛ kɛ olu kow la quoi u k'u hakili sigi n'an donna min gasi la kɔnɔna na an ye erreur minnu kɛ an seko tɛ fili ka baara don a kana kɛ k'an bɛ ka dɔ minɛ ka di dɔ ma an tɛ mɔgɔ si minɛ ka di mɔgɔ si ma. Donc an bɛ kɛnɛ min kan i y'a fɔ cogo min na an bɛ minɛn di championnat du district de Bamako nin y'a an b'a match ta k'o kɛ an bɛ se k'a fɔ cɛw ka match bɛɛ bɛ k'u ka match dafa 5 match la bi donc an b'o kɛnɛ kan donc an y'a ɲini ko ne bi tɛmɛna an b'a ɲɔngiri ka a to club ka se ka u ɲɛsin championnat national ma n'o o ye k'a daminɛ kalo tile 20 na donc fédération nationale y'a b'a ɲini san o san ne denmisɛnninw ekɔlidenw ye sɛgɛnnabɔ daminɛ walasa région club bɛna ka fara Bamakɔ club kan championnat national ka taa donc o ɲɛkɔrɔla la an y'a ɲini ko an bɛ club minnu participera championnat district la an bɛ u dɛmɛ ni baarakɛminɛ n'o ye ballon ani dossard ani pope donc o de kɛnɛ kan an ye a ɲini bi cɛw ka an bɛ se k'a fɔ 5e journée an y'a ɲini o kɔnɔna la an bɛ matériel di kɛ donc yɛrɛ ɲɛ b'a la bi an ye an bɛ se k'a fɔ nin ye journée ba y'an bolo parce que an ka compétition n'o ye championnat du district de Bamakɔ a bɛna ɲɔngiri bi fɔ championnat national ka ban donc comme fédération nationale de bɛ o organiser o yɛrɛ la an y'o wele ka na bɔ an kun ye compétition min daminɛ a ɲɔngirili don ye bi ye ne bi bɔra la an kɔni ka Bamakɔ club kɔni an tɛ activité foyi tɛ mɛn Bamakɔ tɔgɔ la fɛn bɛɛ bɛ ɲɛsin compétition nationale ma n'o ye championnat national ye donc o yɛrɛ kɔnɔ a ɲɛ b'a la fédération ye représentant bila ka na n'o ye vice président ani secrétaire général adjoint n'olu nana ka na an ka kulon ka na a sankɔrɔta kosɛbɛ an bolo donc o ye an ka bi lajɛrɛ kun ye bon tiɲɛ don an y'a ye gɛlɛya caman bɛ tɛmɛ équipe ni club ni ɲɔgɔn cɛ a caman ye faamuyabaliya ye labɛn min labɛnnen don o kama waati dɔ la an t'a dɔn n'a bɔra kalama fédération nationale ye formation dɔw kɛ ka a tingɔ arbitre la
bon o kɛkun kun ye k'Alfitiri ka capacité renforcer parce que gɛlɛya nin caman ye équipe b'a fɔ ko Alfitiri ye bɛ fɛn min kɛ a man ka kɛ bon kuma dɔw la fɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ équipe fɛnɛ ka fili don ka dɔnnibaliya don donc o fɛnɛ kɔnɔna la entraîneur min bɛ se ka dɔ fara entraîneur ka baara dɔnni kan donc wagati o wagati n'a mɛnna ko formation bɛ kɛ an dafɛ duguw la a b'a ye fédération bɛ lettre ci ligue ma k'a fɔ bon ni entraîneur minnu b'a bolo pour que ka participer compétition ka taa formation na an dafɛ duguw la a bɛ se ka taa o dɔ kɛra Algérie formation dɔ kɛra an ye entraîneur dɔw taara pour que ka dɔ fara u ka baara kɔnkun kan bon o yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ fédération fɛnɛ wagati ni wagati fédération fɛnɛ bɛ to ka mɔgɔw wele ka na i b'a fɔ pays tɔw bɛ formation d'entraîneur organisé cogo min na fédération fɛnɛ b'o kɛ donc an ye welewelemada kɛ k'a ɲini n'a sɔrɔ fédération bɛ se ka san nataw la an fɛnɛ ka se ka profiter o la o bɛ caman bɔ gɛlɛyaw la nka o dɔrɔn t'a bɔ ni championnat banna ligue ka programme dɔ bɛ yen an b'a fɛ k'a fɔ ko n bɛ taa di handball la Bamako donc an b'a fɛ k'o lajɛrɛ kɛ Bamako fɛn fɛn ye entraîneur ye club dirigeant ani joueur ka représentant ani arbitre an bɛ bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka n'an sigi bon an ka championnat tun bɛ yen a bɛ kɔnɔ la donc an ye ɲɔngirili kɛ an b'a fɛ k'a daminɛ tuguni yali an ye phase fɔlɔ min kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen faamuyabaliya minnu bɛ yen an ka kuma fɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ a la nka o tɛ formation jɔyɔrɔ bali parce que formation o b'a to bɛɛ bɛ a dɔn i bɛ fili min na i bɛ se ka bɔ fili la cogo min na kuma kuncɛ kuma la ne bɛ foli lase fédération nationale de handball ma an b'u fo kosɛbɛ sabu wagati o wagati n'an y'u wele k'a fɔ a ye na nin événement b'an bolo u bɛ na ni hakilina minnu b'u bolo u b'an dɛmɛ n'o ye bon sisan fana an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya camanba tun bɛ yen tɛmɛnen ligue ni fédération ni ɲɔgɔn cɛ caman bɔr'o la sabu gɛrɛɲɔgɔnna caman nana parce que ne fédération ka fɛn min bɛ yen n'a bɛ Bamako district concerné sani a ka da kɛnɛ kan u b'a de lase ligue de ma fɔlɔ nin fɛn bɛ yen a bɛ se ka lase a ka club ma donc an bɛ fédération fo o la o ye yɛlɛma kura ye a b'a to club fɛnɛ u bɛ ligue bɛ valoriser ligue fɛnɛ bɛ kunnafoni lase club minnu ma n'a bɛ di représentant ma olu fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni sera ma joueur ma fɛn sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kan nka an b'a ɲini parce que an b'a ye hali bi tuma caman club mɔgɔ caman b'a filɛ nin fɛn kɛra n ma bɔ a kalama mais sisan mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ yɛlɛma caman donna baara kɛbolo la fɔlɔfɔlɔ la an tun bɛ sɛbɛnni kɛ ka papier di bolo ni bolo k'a di karisa ma nka sisan baara fanba a bɛ kɛ email kunda groupe whatsapp kunda donc ne dirigeant minnu tɛ whatsapp groupe kan an b'a ɲini u fɛ u k'u bila whatsapp groupe kan ne kunnafoni bilara ne ligue y'a bila Bamako club représentant de b'a kan ni dɔ y'a sɔrɔ i b'a lase i ka club ma nka ni e m'o kɛ ni e y'a to club dɔ mɔgɔ y'a sɔrɔ ou bien région dɔ y'a sɔrɔ parce que kuma dɔw bɛ kɛ région dɔw b'u ka fɛn sɔrɔ olu bɛ kunnafoni lase ni joueur bɔra kalama u b'a f'u tɔɲɔgɔn joueur ye mais n'a sɔrɔ e ka ɲɛmɔgɔ olu tɛ taa bɔlɔlɔ sira kan ou bien email bɛ ci dɔw ma u tɛ taa email la donc an b'a ɲini club fɛ u k'an dɛmɛ o baara la an k'a dɔn k'a fɔ Mali fɛnw bɛ ka yɛlɛma sisan a yɛrɛ ye gouvernement u bɛ ka digitalisation kɛ o b'a yira k'a fɔ caman bɛna bɔ papier ko la donc ne mɔgɔ min bɛ bɔlɔlɔ siraw matarafa a matarafa walasa i ka se ka bɔ kunnafoni kalama a wagati la a b'a to fɛnɛ an bɛ dépense caman kɛ parce que n'i bɛ se ka i bɛ courrier di ne ye fɛn bɔ lettre bɔra i b'a di dɔ ma taa lettre di a tigi bɛ se ka tile fila tile saba kɛ sani bɛɛ ka ta sɔrɔ mais bɔlɔlɔ sira n'i y'a bila sisan mɔgɔ fɛnɛ connecté don bɛɛ b'a ye wagati kelen donc n'o o baara yɛlɛma cogo an b'a ɲini club fɛ u k'an faamu o la kosɛbɛ donc an minnu fana bɛ ka an dɛmɛ n'aw ye presse journaliste ye donc an b'a ɲini aw fɛ fana aw fana k'an dɛmɛ o bɔlɔlɔ sira k'a to mɔgɔw b'a matarafa cogo min na donc an b'a aw yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ la parce que sanga ni wagati n'a y'a wele a bɛ na kunnafoni minnu b'an fɛ ani an b'a fɛ an ka fɛn minnu ka da kɛnɛ kan a bɛna k'an dɛmɛ walasa Mali handball kanubaga bɛɛ b'a ta sɔrɔ o la donc o tun ye kuma laban ye n bɛ min fɔ